Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تفسير في الله جبا أمبو بدو كرامتو على كديل الله في على كهنا ناكا كشنا كبركة على كوجدين ناوكلين نبلا جلنكا تماني زيارة من كرا سامبا فلانتان شكينا نبارا بلا جلن كرا جوين كالوت لتاني شكي كابنتن ندوياما مغو براجين فانتان ناني كزيارة إن كان سجرة مالي كوديفوار بوروكينا سنغال Cameroon farafina jamana chama fogata se farajala jamana uma ama jate tari jawfo ma babbi woro ani koja chalakaw ani musolakaw qur'ane kalam bele kena sigira wala saka daba ma wele naka kuma kan sanumai mali jamana yani alislami jamana kelengele na bela jele basigi ni keleya delli la daba ma fe wakira kan soli kera ka chaya dalailul khairati qur'ane kalam kun chelen ko fe anga ma ba wolele uye folini barka dawla se ninga soraka kuma tengu kuma tigila sayyid sharif usman madan haidara ayda kurunya flami lase o kena inkono ange je ka sharif usman madan haidara sharia Allah da hera ka be mama ngana koy ngora mimbe minde ya Allah ya rabbi Allah da hera ka be sirbu bela jele ka foli do aywa mena kuma golo ndogo kera angania kai de kalot ka abada ngara de kalot ako sirbi do ma acha samu akunga hera sora me abe wole ka kwai misira ka ke abara mi masira ka bi ni ala che ina ne ti tamoka mo ala ka hera ka be ne be dugo minge sisa be ka hamidu abinye auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أسلموا أمريكنا ميكا زيارة كنا أمي فلوك على فو على بركة على ولي مندو solanga kina bayin kan Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam soli asudu wesan manka soli akasaba manka namboray amba ngo foli nyesi anga mapa menu ka barabla ka boku sigi yorobla kana fara anka nimbare na mbufu anga limami minu nana anga karamgo minu nana khalifa minu nana mukaddamu minu nana truko sufia bolo fara chama mi mo nana abes rabi ala di bulu ambufu wole mando afu ye ko bismillah tamani yaye aydara bangena dugumina ni ala sona o kara yan duguyini bismillah ambanga merifu meri mi nye ankanu kasora merite
ala ka tila kɔ tuguni ka mɛriya nɔgɔya ye o sira kelen ye a ma bila mɛri sara bɛ ala de bolo an b'an ka dugutigi fo k'an ka limamu fo k'an ka mɔritu bɛɛ fo u sara bɛ ala bolo an bɛ ziyara kɛnɛ kan n y'a fɔ aw ye ziyara tɛ dɔwɛrɛ ye adamaden n'i y'i yɛrɛ lajɛ k'i disi gosi i ka bɔ i ka jan se b'i ye i ka k'i yɛrɛ ɲininka ko ne nana cogo di i mana kɛ maa o maa ye i tun bɛ muso dɔ de sen kan a bɛ sin don i da n'a ma hinɛ na ala bɛ sɔn i t'i balo cɛ dɔ de y'aw doni ta n'o y'i fa ye ani nalen k'i bɔ kunfinya na k'i kɛ kunjɛ ye a kɛra kuranɛ kalan ye o a kɛra lakɔli kalanni ye o a kɛra k'i dege mɛnisiya la o a kɛra k'i dege mɔni na o o bɛɛ y'i karamɔgɔw la olu minnu y'i bɔ kunfinya na baara si o si la olu ka kan ka bonya i fɛ an bɛ saya ni ɲɛnamaya de cɛ minnu ye an kɔ ala ka hinɛ na n'u sara ka ala tilebandiyalen t'u bolo an k'an janto la an ka ala wele u ye an ka ala wele u kama kamatigiw bɛ yen dɔ su ka kusa dɔ fa ɲɛnama ye ala ye dali kɛ ten mɔgɔw man kan hali bi dɔ su ka u ka du balo o ka ca dɛ mana an kana ɲinɛ o minnu y'an kɔn ala ka hinɛ na ka wuli ka taa bɔ olu ye i ma ni ŋaniya ye walima ni farikolo ye mɔgɔ bɛ se k'i sigilen to yan k'i fa kaburu yazura maka i b'i ba kaburu yazura diɲɛ dan na k'i to diɲɛ dan dɔ in o bɛ kɛ n'i taasi mɛ n'ala y'a fanga d'i ma fana i yɛrɛ k'i farikolo doni ka t'i jɔ i bangebaa kaburu la i karamɔgɔ kaburu la i muso min y'i bonya ni saya y'aw fara o kaburu la i terikɛ min ye ɲumanya k'i ye ala ka sira kan ka t'i jɔ o kaburu la a bɛ fɔ o ma ko ɲuman dɔn o tɛ maa o maa na o tɛ se ka ye diinɛ na Aidara y'a fɔ tɛ dɛ diinɛ kuma na an ti kunbɛ kuma fɔ an bɛ kuma ni a diinɛw de ye diinɛ dalu wulibaliw minnu tɛ se ka sɔsɔ dafɛn si fɛ fo ala sɔnna maa min ka halaki parce que mɔgɔ yɛrɛ dɔw ko ala tɛ yen y'a dɔn ala sɔnna olu ka halaki mɔgɔ dɔw bɛ tiɲɛ ye ka ban na u ka nin yɔrɔ kama ani u bilala baara min na kama mɛ an ti kunbɛ kuma fɔ kaburu yazura an y'a ye ala kira dɛ sallallahu ta'ala alaihi wasallam kira bada a bɛ taa bakiya kaburu do la ka taa dugawu kɛ su dɔnni tɛ se k'o susu o kɔfɛ ala kira terikɛ dɔ tun bɛ yen sallallahu alaihi wasallam cɛ in y'a kanu a ye cɛ in kanu k'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye o y'a sɔrɔ kira tɛ kɛra teri ye fɔ teriya kanu bonyana kira ni a tigi cɛ waati sera o ko a ma a tɔgɔ ye Usman bun Mazun Usman bun Affan tɛ dɛ Usman belebele ye fila ye min dɔnna Usman bun Affan o ye alakira denmuso furula min ma o ko tɛ nin ye Usman bun Mazun bɛɛ tuubira mɔgɔ caman tuubira mɛ ale ma sɔn o ko a ma bɛɛ b'i ka cɛ nɔfɛ mɔgɔ caman donna a ka diinɛ na a dun m'e bila fiyewu a kɛra kira ye i ma sɔn a na mɛ a m'i bila dɛ anw bɛ diinɛ fɛ tan de
Bolomene ni bolojini kama dɔw ka du cira ye. Ka balimaya fara, ka sinjiya fara, ka mugu ni kisɛ ta fo niw tora la. Ni manamanakan in kama. Mais a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu n'u ka diplôme bɔra Makan mɛlɛkɛw ye minnu ta d'u ma. An yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ a t'anw ka kitabu si kɔnɔ. Ko Alakira ko bila amri ko n'a bɛ seli a y'a bolo minɛ walima a y'a jigin. O yɛrɛ ma sɛbɛn. Mais an ye wele da n'a bɛ min ka kitabu la n'a yira an na anw tɛ wajuli kɛ bilen. Bolo ko kuma yɛrɛ nkalon si tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛmɛ b'a kan. A minɛ walima a bila. Kira m'a fɔ maa si a y'a minɛ. A m'a fɔ maa si a y'a bila. A tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ hadisa yɛrɛ la. Kuranɛ dama tɛ dɛ a ma sɛbɛn hadisa hali galon hadisa ma sɛbɛn. Mais mɔgɔw ye ɲɔgɔn faga o la yan. Mais aw ka Alakira ye ale de kɛra kira ye a terikɛ kɔrɔ o ma sɔn. Mais mɔgɔw tugura kɔ mais o bɛɛ ko a ma fara a terikɛ ye. K'a fɔ kafiri don kana don n ka so ayi n'i ma sɔn ne na taa. La ilaha illallah. Ni diinɛ tun ye nin mɔgɔ faga ye ani don o don ka mɔgɔw kafiriya k'u kɛ bida mɔgɔ ye k'u kɛ musiriku ye ni diinɛ tun ye nin ye maa si tun tɛ tugu Alakira kɔ. An bilala ka na kɛlɛ dɔ kama an bɛ ka k'o kɛlɛ kɛ a n'an bɛ Ala ka sira kan kelen tɛ. Alakira y'a jugu mara c'est-à-dire a teri don mais a kɛra kira ye mɔgɔw sɔnna kira la Usumani ma sɔn mais kira m'a gɛn. Mɔgɔw de gɛrɛla Usumani na ko e m'a dɔn e k'an ka maloya sa bɛɛ tugura e ka cɛ la e yɛrɛ min teri don e dɛsɛra ka don diinɛ Usumani nana a ko kira ma a ko n bɛ don diinɛ kira ko i bɛ don a ko a ko i bolo banba kira y'a tɛgɛ minɛ ka baya 6 d'a ma kɛlɛ t'a la a kitabu b'an bolo yan layidu 6 serment kira y'o de d'a ma Aidara y'a fɔ tɛ dɛ n ko a kitabu b'an bolo yan sisan tuma min na n'o kɛra don dɔ la komi a ni kira ka di kojugu u bɔra ka taa kungo fɛ wayu jiginna kira kan kuranɛ Jibrila nana kuranɛ dɔ di kira ma kira tilal'o la min kɛ cɛ ko kira ma a ko n y'a ye i bɛ ka kɛ cogo dɔ la n m'a dɔn bana don wa min don a ko ayi a ko Jibrila de kun nana kuranɛ di yan Usumani ko a ma ko Jibrila ko di ko Jibrila ko ma inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan ko Ala ko a ye an bila ko an ka kɛ laadiri de ye an ka kɛ laadiri wa an ka kɛ ɲumankɛla ye n'an ye dɛsɛbaatɔ ye yɔrɔ min na an k'a dɛmɛ ko Jibrila nana o de di yan ko mɔgɔw ka kɛ laadiri ni muso 2 b'i kun tile i denw ni ɲɔgɔn cɛ n'i kɛra faama ye kiiri tigɛ tiɲɛ kan n'i kɛra commerçant ye kana maa janfa feere kɛ tiɲɛ kan ko o de nana bi ka na d'an ma Usumani ko kira ma a ko i tɛgɛ di yan n bɛ don diinɛ na n bɛ don silamɛya la kira ko a ma e kuma don wa a ko ne kuma don mɔgɔw de kumana ne fɛ ne maloyara ka don ten nka n dara fɛn in na nin tɛ manamana ko ye mais ale dara la ni mun ye ko laadiriya diinɛ don ko ka hinɛ mɔgɔw la diinɛ o to de o aya jiginna min kɛ Usumani y'a tɛgɛ di kira ma ka segin a ka silamɛya o Usumani bun Maz'un ale de ye sahaba fɔlɔ ye min sara Madinɛ a fatulen ni kira ye Ala wela ye k'a su don gabakuru belebele bɛ yen kira y'o ta a ko n teri n bɛ nin bila i kun yan fan fɛ kaburu bɛ tunu nka fara bɛ to a la n'a to kana bɔ i ye a ye dɔnnibaa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka cɛ kelen ɲini o ka nin kuma in nkalon tigɛ kira ka bana wulila sɔlɔsɔlɔm farigan min kɛra sababu ye ka Alakira fatu a bana y'a minɛ kaburu don de la dugutila ma fɛ a taa bɛ Bakiya kaburu Yazura k'a ka Ala wele a ka yafa suw ma
ngolodimi in ye kira minɛ a n'o bana de nana so o de y'a se ala ma a ye karamɔgɔw ɲini kumana an ka taa kaburu yazura an ka taa bɔ siw ye an ka taa dugawu k'u ye an y'o ta ala kira de la e tile ka ndere na ni diinɛ kuraw nana ka na maaba ko kɛ galo ye ka kaburu yazura kɛ haramu ye ka seko sira tijaniya u ka kitabu dɔ bɛ yen a kala kashfu shubuhati a lajɛ u ye min fɔ Sɛbɛn ma u ko kafiri si tɛ ala ka dugukolo kan min tɛmɛ bɛ Sɛbɛn kan ani Sɛk Abdul-Qadir bon ninnu de bɛ yen Kunta Malikiya dugawu ye laada de ye n tɛ dugawu man ka kɛ yen wallahi ni e ŋaniya ye ala b'i dɛmɛ min y'an nakasi min y'an ka nin sira in nakasi min ye tɔriku sinfiya nakasi hasidiya ni ɲɔgɔn juguya de n'o tɛ fanga man bɔ anw ye Mali kɔnɔ yan minnu y'an ka seko kafiriya ka maabaya lagosi k'o kɛ galo ye ala nana n'anw ye anw de ye kogo jɔ a fan bɛɛ la yɛlɛmɛ bolo tɛ yen bilen u jɔra u kɔ ye dɛnɛ minɛ ziyara wulila mawuludu wulila an ka turuku sufiya fɛn bɛɛ wulila bi ka jɔ mɛ ɲininkali kɛra jɔnni bɛ nin bɛɛ ɲɛfɛ Seku Usumani Madala o tuma na an k'an ka mun kɛ an ka fɔlɔ k'a n'a yɛrɛ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn u wulila k'o boli daminɛ galo bi boli tiɲɛ bi boli an yɛrɛ wulila an t'an sigi dɛ ala kira ma sigi an donna an ka sekow kan ka don an ka kabila batigiw kan minnu y'a faamu an ko ne Hayidara b'i fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan anw minnu ko an ye turuku sufiya ye an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ala b'an dɛmɛ dɛ nka n'an bɛɛ bilala kelen kelen suruku b'an minɛ dɛ minnu y'a faamu olu sɔnna olu minnu sɔnna ala ye barika dɔw de la n'o ye lideri ye mɛ ne b'a fɔ u bɛɛ ye ɲɛmɔgɔya ko tɛ kabini ala k'an da ne ma ɲɛmɔgɔya ɲini hali ne yɛrɛ ka misiri ne t'a seli n bɛ seli alimami dɔ de kɔnɔ wa fana kana foyi miiri ko Hayidara b'i fɛ sufiw ka bɛn Hayidara ka nafa de b'a la i yɛrɛ ɲininka ta Hayidara ka nafa jumɛn Hayidara b'a bɔ k'a don a la ala ye cɛ dɔw de di ne ma ani muso dɔw wari tɛ ne yɛrɛ fɛ nka waritigiw bɛ ne bolo billahi al-aliyyil azim n kalenna ala la ala min y'an sigi ziyara kɛnɛ kan sisan ni ne ko ansaru ma Hayidara mago bɛ 1 miliyari la tile 15 ti kɛ u bɛna dantigɛ a bɛ dantigɛ o la ni ne ko sufiw ka fara ɲɔgɔn kan minnu y'an ka seko kafiriya ka maaba ko kɛ galo ye ka kaburu yazura kɛ bolisɔn ye an ye kogo jɔ k'u kɔ bila dɛnɛn na olu t'an fɛ dɛ olu de bɛ ka mɔgɔw former komi an ma se k'u fara a ye Hayidara fa nin a ye Hayidara ba nin a ye nin fɔ Hayidara ma a bɛ kuma o kuma mɛn diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ye minnu bɔ ye dɛnɛn sɔrɔ u bɛ mɔgɔw de sara ka nin kɛ ne y'a fɔ aw ye u ye mɔriya haramu ka mɔri bɛɛ kɛ kafiri ka nasi sɛbɛnna bɛɛ kɛ kafiri mɛ ala kira ko ka nasi sɛbɛn u yɛrɛ ka sekoba min bɛ Maka n'u bɛɛ ko k'o de ye ala kira nɔnabila ye o nana ni hadisa ye ko kira ko ni muso ka bange gɛlɛyara a ye kuranɛ aya dɔ fɔ ko i b'a sɛbɛn muso b'a min i b'a kɔnɔbara ko a jigintɔ kɔnɔbara ko n t'a tɔ fɔ bilen k'a bɛɛ ko k'a bɛ jigin hɛrɛ la o yɔrɔ anw de nana ni nin ye an ka mɔgɔ minnu bɛ sunɔgɔ la ka n'u kunu k'a hadisa dawuti mana ko sisan fo Hayidara ka faga n'o tɛ an ti ɲɛ sɔrɔ
ala ma sɔn o tuma na u wulila k'u bɛna k'u ye moriya kɛ haramu ye wariko gɛlɛyara min kɛ u nana moriya kɛ yɔrɔw jɔ Bamakɔ fan bɛɛ fɛ ko santiri fatɔw de bi furakɛ ye k'u bi fatɔ furakɛ ni garisigɛ ka gɛlɛn u bi garisigɛ nɔgɔya ko mɛ k'olu ta y'a ɲuman de ye k'olu ta tɛ musirikuya ye dɛ o ko o jinɛtigiw olu ka jinɛ tɛ maa si dɔn Hayidara kɔ ni jinɛ min minɛna a ye ni Hayidara tɛ ɲɔgɔn fɛ anw bɛɛ de bɛ Hayidara bolo jama min bɛ Hayidara bolo anw de b'a bɔ ka d'a ma olu ka jinɛw de olu ti maa si dɔn olu ka jinɛw ti maa si dɔn Hayidara kɔ o tuma na ne fɛ ka min fɔ an ka kɛ haki dugu jɛra dɛ maa o maa ye seko mɔgɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ seko dɔ nɔfɛ Seko dɛmɛ sira ani Alakira sallallahu alaihi wasallam dɛmɛ sira o de ye nin groupement de leaders maa o maa mana i to seko kɔfɛ ka nin kɛlɛ i k'a dɔn i ka seko ka danga b'i kan fo ka t'i se lahara an ma dabɔ foyi kama turuko sufiya dɛmɛni an ti dɔrɔmɛ sɔrɔ a la anw b'a bɔ k'a don Ala de des millions Ala b'a dɔn 2 millions an b'a bɔ k'a don ne anw t'a sɔrɔ a la mais ni tile kura bɔra n'a tile ka farin i kan ka parasole ɲini ka fɛn dɔ dun i ni tile cɛ an b'o wuli ka jɔ de o la an ka foli bɛ aw bɛɛ ye aw minnu ko a bɛ sekow nɔfɛ a kana kɛ nafiki ye e fankelen tɛgɛ bɛ seko jugu bolo seko ka dɛmɛ sira nana e ma fara o kan o b'an kabako ye dɛ o la fo an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a kana aw yɛrɛ tɔɔrɔ kuma minnu bɛ ka fɔ Hayidara ma neni minnu bɛ ka kɛ o y'anw bolo yɛlɛko de ye kabini Ala ka ne dan ne bɛ neni wa don o don Ala bɛ dɔ fara a kan o y'u ka taabolo de ye u ko bidamɔgɔ kan ka faga de u ka sekoba de ye ko bidamɔgɔ kan ka faga ko mɛ n'i dɛsɛra la ko i bɛ nkalon da la k'a tɔgɔ tiɲɛ k'o ye jihadi dɔ ye u tɛ se n b'a fɔ dɔrɔn an yɛrɛ ka turuku mɔgɔw de ye ka se ka hakili d'u ma mɛ Hayidara ta fa o kɔnɔ o dɔrɔn Hayidara ta bannen don o garanti bɛ ne ni Ala cɛ billahi al-aliyyil azim a ye jinɛ fara a ye jinɛw fara adamadenw kan u tɛ se munna dalilu wɛrɛ tɛ o Ala ko ale de ye tiɲɛ Ala tɔgɔ dɔ ye ko el-haq ko Ala tiɲɛ ni maa o maa ko i bɛ tiɲɛ kɛlɛ i y'i disi da Ala disi de i tɛ se dɛ n ka kuma kɔrɔ ye nin de ye i tɛ se aw ka Hayidara ka wajuli bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kabini kunun fɔ bi ne ko di farawali muso la kɛ laadiri ye musow ni ɲɔgɔn cɛ faama kiiri tigɛ tiɲɛ kan balimaw a ye ɲɔgɔn kanu a ye sinji tugu a ye bɛn aw ka dɔwɛrɛ fɔ ne ye tan ni nin tɛ alors mais i bɛ mun kɛlɛ nin na fara warimuso la i b'o de kɛlɛ wa n'i y'o kɛlɛ kɔni i tɛ se k'i jamu fɔ parce que maa min tɛ halala ye i tɛ se k'i jamu fɔ o tuma na anw ye Ala ka diinɛ de dɛmɛ Ala ka diinɛ tɛ seli ye koyi seli donna na de Ala ka diinɛ bu'istu li utammima makarimal akhlaq ni Muhamadu ma ci foyi la Ala fɛ ko n kana dogo dilan ni Ala kɛra nakan de wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne me ci foyi kama fo dafɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ni jogo tɛ hɛrɛ bɛ bɔ n b'aw segin aw hakili ma aw minnu nana ziyara la ziyara kɛcogo fila b'a la a bɛɛ bɛ bɛn a tɛ se ka sɔsɔ dɛ an tɛ kaburu bɔtɔ an tɛ su bɔtɔ an bɛ taa kaburu don de la k'a ɲini Ala fɛ Ala i ka jɔnmusonin min dalen filɛ walima i ka jɔnkɛnin min dalen filɛ Ala an nana
e ala deli ni kulolu siyɛn hakɛ ye ni kuranɛ siyɛn hakɛ ye ni nin sɔli siyɛn hakɛ ye i ka hinɛ n fa la walima i ka hinɛ n ba la walima i ka hinɛ muso la walima i ka hinɛ n cɛ la walima i ka hinɛ n terikɛ la i bɛ n'o ɲini ala fɛ o ye ziyara kun fɔlɔ ye kun filanan e yɛrɛ dara mɔgɔ min na nin jogo ka ɲi ne ta ye ala ka mɔgɔ tɛ foyi ye min jogo ka ɲi n'a sɔnna ala la ka ala tile ban o de ye ala ka waliyu ye waliyu tɛ min bɛ taama jikan ye waliyu tɛ min b'a pan fiɲɛ kan ye waliyu de ye min ye ko to ala ta la ka walimuso to a tigi bolo ka walinafolo to a tigi bolo dabali jugukɛla tɛ hasidi tɛ olu de ye waliyu ye ala inna awliya allah la khawfun alayhim الذين آمنوا وكانوا يتقون aw ka waliyu ko tɛ ala yɛrɛ de y'a ka waliyu fɔ sisan wale ka waliyuji tɛ maa si ye min dara ale ala la ka walimuso to yen ka walinafolo to yen ka hasidiya to yen ka dabalijugu to yen k'o de y'ale ka waliyu ne ka n'aw ka waliyu ma ala de y'a ta fɔ an ka bɛ ala ka waliyu i yɛrɛ ye mɔgɔ min dɔn n karamɔgɔ don n daan b'a la a bɛ ala fɛ n daan b'a la a ye ko dɔ kɛ ala ye n daan b'a la kama kan ka ye nin ni ala cɛ o ye ziyara filanan ye fɔlɔ ta ye ka dugawu k'i ka mɔgɔ ye ala ka yafa filanan ta ye ne dan bɛ k'a sara a bɛ ala fɛ n nana a kaburu la n ye dugawu k'a ye wa ala ka yafa ma nka n ye dugawu kɛ n yɛrɛ ye ala a kɛ i ka nin belebele in kama i ka nin ko in kɛ ne ye a bɛ bɛn ala kira sɔrɔ silam Seydina Ali ba bando Seydina Ali ba bando ala kira k'u k'a kaburu se ko n'a sera kaburu den ma k'u k'a fa Seydina Ali ba tɔgɔ de tun ye Fatima ala kira denmuso Fatima de tɔgɔ dalen don Seydina Ali ba Fatima alesa u kɛlen ka kaburu sen k'a ban u nana fɔ kira ye kira yɛrɛ bolo barikama ye mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye ala kira ka sahabaw kaburu sen dama don n'a ko a ye kɔlɔn sɔgɔ k'a bila ji la u t'a sɔgɔ ka bila la mɛ u ye Seydina Ali ba kaburu ba de sen kira ko a ye kaburu den senni to ne yɛrɛ ma munna ni ne bolo y'a sen ni ne Muhamadu bolo ye n ba kaburu sen ala bɛ sɔn ka hinɛ na bolow ka kan hali mɔgɔw ye kelen danga de b'i nɔfɛ i kɔrɔkɛ mana sa i b'a fɔ i b'o muso furu i dɔgɔkɛ mana sa i b'a fɔ i b'o muso furu n'i fa sara i bɛ jɛn o muso kɔ mɔgɔw tɛ kelen n ko mɔgɔw man kan o la ala kira sɔrɔla silam a nana musokɔrɔba in kaburu sen Seydina Ali ba kaburu sen ka don k'i da kɔnɔ a ko ala n b'i wele ni nabi ɲumanw ye minnu tɛmɛna ni Muhamadu ye ala n b'i wele ni ne yɛrɛ Muhamadu ye ni muso in ala yafa ma kira ma nabi ɲumanw tɔgɔ fɔ ayisa diinɛ ko yɛrɛ kuma don wa ne ko maa min y'i kala k'i bɔ kunfinya la ka ala ka sira jira i la a fɔ n'i y'o tɔgɔ fɔ ni ala banna e karamɔgɔ tɔgɔ la e da ala yɛrɛ man ka sɔn e la e ni ala direkti ala ma direkti k'a n'an cɛ a ye jɔn dɔ de ci an ma an si dɔn min bɛ to dun ka ji min ka sunɔgɔ ka muso furu a y'o dɔ de ci an ma kuma ala ma direkti kɛ wa direkti taa ni ala cɛ nkalon don i bɛ wasila de minɛ ka tɛmɛ wasila n'o y'i jɛ dɔrɔn i ka ko banna n b'a fɔ an balimakɛ ye a k'a cɛsiri billahi al-aliyyil azim dusukun de bɛ baara kɛ an bɛɛ ko an ye tija fɛngɛ malikiya ye n'i y'aw fɛn fɛn na ko e bɛ sira jumɛn na e ye malikiya mɛ a ka haramuya la n t'a dɔn malikiya ye min ye an kɔni b'a ye malikiya ye mɛ ala sɔnna ka maa maliki bila ka na bi et puis kabako ba nin bɛ min sara télé la san kɔnɔ miliyɔn caman a b'a lajɛ don o don ale de bɛ seliji ko fɔ ka seli ko fɔ ka sun ko fɔ n'a a fɛnɛ a b'a fɔ kunta o kunta in de sigilen ye a bɛ miliyɔn caman de sara ka t'i sigi télé la ka silamɛw kunnafoni
ale ye ko in faamu n'a kun faamuna tan ɲansɔrɔ Mali diinɛ bɔra Makari ko la diinɛ bi yan san 1000 de kɔ mais diinɛ kuraw nana ka na bɛɛ da de i b'a fɔ an tɛ tiɲɛ kan i b'a fɔ an tɛ tiɲɛ kan seko nenina maabaw nangarila an ka seko si tɛ jamana in na yan neni ma se min ma an karamɔgɔ ye tiɲɛ fɔ dɛ a ye Ala wele a ye Ala wele min bɛ Ala kɔnɔ a ka sabali a kana minɛ ni jahiliw ye Ala ka sabali n'o tɛ nin kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la min b'a kɔfɛ a ma ɲi Ala kana s'an ma Ala kana s'an ma an b'aw bɛɛ fo karamɔgɔw a ye ziyara ɲɛfɔ mɔgɔw ye fili minnu b'a la u ka corriger fili minnu b'a la u ka corriger kaburu bɔgɔta ninnu kaburu do fɛn ninnu non i ŋaniya ka bon nin bɛɛ ye n m'a fɔ o ye haramu ye dɛ mais fɛn o fɛn bɛ se ka fiɲɛ bila e yɛrɛ ka ziyara la ziyarakɛla man ka sɔn ko cogo de bɛ kɛ ka baara kɛ saraka minnu bɛ bɔ a y'a janto sarakaw la dutigiw baara ɲininaw moriw karamɔgɔw a y'a janto saraka la Ala kira ko saraka de bɛ Ala ka funu Ala bɛ dimi ko n b'a ta tiɲɛ sisan ko saraka de b'a kunbɛn Ala kɛlen ka dugukolo da dugukolo yɛrɛyɛrɛla a ma se ka jɔ a ma se ka jɔ min kɛ Ala ko kulu ka jigin olu cunna dugukolo ka yɔrɔ min na dugukolo sabatira mɛlɛkɛw kulela u ko Ala fɛn ka bon a fɔ fɛn fanga ka bon Ala bolo ka tɛmɛ kulu kan Ala ko ɔhɔ u k'o ye mun ye a ko nɛgɛ fanga ka bon kulu ye u ko hɔn a ko ɔhɔ a ko Ala fɛn fanga ka bon nɛgɛ ye wa Ala ko ɔhɔ u k'o ye mun ye a ko tasuma n'i ye nɛgɛ ni tasuma bila ɲɔgɔn na nɛgɛ bɛ tunu a ko Ala fɛn fanga ka bon o tuma na tasuma ye wa Ala ko ɔhɔ a k'o ye mun ye a ko ji n'i ye daga sigi tasuma kan ji bɛ wuli ji wuli a bɛ kɛ ka kule de ko a ye mɔnɛ donna ko daga ju ka bɔ ni tasuma cɛ bɛrɛma faamu o tuma na Ala ko ji fanga ka bon tasuma ye u ko Ala i ye fɛn da min fanga ka bon ji ye wa Ala ko ɔhɔ u k'o ye mun ye Ala ko fiɲɛ n'i ye ji ye fiɲɛ bolo i b'a dɔn ko fiɲɛ fanga ka bon ji a ko Ala i ye fɛn da min fanga ka bon fiɲɛ ye Ala ko ɔhɔ k'o ye jumɛn ye k'o ye hamibaatɔ ka sadaka bɔ ka n ka jɔn dɔ nisɔndiya ni y'o nisɔndiyalen ye o ka bon bolo nin bɛɛ ye o fanga ka bon nin bɛɛ ye a ye ɲumanya kɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye sinji tu k'o banna Ala fɛ a ye hasidiya dabila a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn kanu Ala ka dɛmɛ bɛ nin de la n y'a fɔ a ye bɛnden yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka hɛrɛ ti se saraka ti minɛ ye dɛ du o du ni bɛn t'a kɔnɔ a du lajɛ i b'a bɛɛ nagasilen sɔrɔ du o du bɛn tɛ yen a y'u lajɛ a du den bɛɛ nagasilen don wa dugu bɛɛ ten wa n'Ala ko a bɛ jamana halaki fana a b'a denw bɔ don ɲɔgɔn ma Ala k'an kisi Ala k'an kisi an tun bɛ fɛ ka nin dakuruya fitinin de fɔ mɔgɔw bɛ tile kɔrɔ tuma n ye kaburuya sura 2nan fɔ i bɛ taa suba in lajɛ k'a fɔ Ala a kɛ nin su ɲuman in kama min ye sinji tugu yann'a ka sa i ka nin kɛ ne ye n y'o de fɔ a ye Ala kira yɛrɛ y'o kɛ wa n'o banna diɲɛ bɛ wuli de ni kama tɛ yen an ko Ala bɛ yen ko la ilaha illallah Muhamadu rasulullah mais mɛlɛkɛ de y'a fɔ an ye wa ko mɔgɔ dɔ de y'a fɔ i sera ka da mɔgɔ min na fo ka Ala dɔn o fɛ n'o tigi tɔgɔyara i bolo Ala yɛrɛ b'i bali anw ka kɛlɛ ye nin de ye nka aw fɛn o fɛn tulo bɛ Hayidara mankan na n bɛ Ala kɛ n'aw bɛɛ seere ti se Hayidara la Hayidara ti siran nka Ala kira y'an bila min na n b'aw bila o la n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ Ala kama
abi yoro na ya bolo jan ala ye ay Haidara wele ay ala wele Haidara abi yoro na ya ala wele ay ala wele Haidara ni jugu nunu c'est-à-dire fo ala kanu fagade mais wallahi fu ka saya ni kana so aya ji jani de la wa arabi sonde billahi arabi ah Cheikh Mahi Chifuke ale mode ba mbolo ya ana fade baraka nyonge afa horondo munir adaye fon fo ama boroto billahi afade fon fo munir ama boroto ayan ko ala ka hinena mais adinge fle ni de ba nona ala arabi anana kenen ka jaranye ni afaka kenedi ni afaka kenedi an bi nin kɛlɛ de mais dɔw m'a faamu mais bɛɛ tɛ se k'a faamu bɛɛ ma kira yɛrɛ faamu mais alhamdulilayi bi cɛw y'a faamu u bɛ ka cɛw la faamu wallahi cɛw y'a faamu ala ma hasidiya di minnu ma olu bɛ ka cɛw la faamu bi ko i bɛ ka faamu abushiru turuku sifiya abushiru ni dusukun ye an bɛ san se yɔrɔ la kuma laban na an bɛ anisaru bɛɛ fo dakuruya kelen nka gardiw sécurité cɛfi asara bɛ ala bolo ani organisateur ne y'a fɔ Haidara bɛ dugawu ɲini kuma bɛɛ a b'a ɲini aw de fɛ a kana ɲinɛ Haidara kɔ dugawu la duloki an ɲɛ bɛ duloki fɛn na minnu gana ninnu ye fi sabilillahi de ye ta u ni an'u ka nafolo dɔw yɛrɛw tɛ yan k'a ta fɔ barawuli fɔ yan u jɔlen de don kungo kɔnɔ ka taa ziyara yɛrɛ ti k'u ɲɛna minnu bɛ yan fana ninnu bɛ tile tan de u bɛ si tan an bɛ dugawu ɲini aw fɛ a kana ɲinɛ Haidara fɛ asara bɛ ala bolo sayyidul qawmi khadimuhum ni jama in bɛɛ la min y'a bɛɛ kuntigi ye n'o ka fisa a bɛɛ ye ala kira ko aw de don ko n'i ye jama ye yɔrɔ o yɔrɔ maalankolon minnu bɛ yen a ye ci soli ka na a ye dɛbɛ da ko walahi o de y'ale Muhamadu ka jama kuntigi ye aw cɛ n'a muso an bɛ dugawu ɲini aw fɛ yanni an ka kuma laban n bɛ fɛ ka mikoro di n den dɔ ma n ka lamɔ den dɔ ma kabini den min fitinin bɛ Haidara yɛrɛ nɔfɛ ansaruya la kabako dɔɔnin b'ale kan ansaruya la kabako dɔɔnin ansaruw ka ca ale ye ansaru ye a fa ye ansaru ye a ba ye ansaru ye a muso ye ansaru ye a kɔrɔkɛ ye ansaru ye a dɔgɔninw ye ansaru ye balima bolo t'a bolo a bɛ ansaru o la n ka denmisɛn lamɔnen don n den don nka n bɛ dakuruɲa kelen d'a ma a ka dugawu kɛ parce que a fa ansaru sɛbɛ a ba ta ka jugu ye hali an filɛ kɛnɛ min kan fa bi yan a ba bi yan a denw bi yan a musow bi yan nin bɛɛ ye ansaru de et puis bi tɛ dɛ kabini kunu fa yɛrɛ ka dɛsɛ ka na farigan de o la ni y'a fɔ a bɛ mɔgɔw kabakoya nka minnu b'a dɔn u b'a dɔn n denkɛ don ko Lobugu Adama o la n bɛ mikoro d'a ma dakuruɲa fila min b'a fɛ k'o foli kɛ ka dugawu kɛ a b'o kɛ an bɛ sɔrɔ ka mikoro di an karamɔgɔw ma ko tɔ k'an kɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala sago sɔrɔ. kuma tɛ ne fɛ kɛnɛ in kan mɛ min ɲini ala fɛ dɔrɔn o de ye k'a fɔ ala ye an balo nin min kan ala ka an fatu nin kan. karamɔgɔ min bɛ nin ye an n'a jɛra o tɛ bi ye tiɲɛ yɛrɛ la kuma a ma nɔgɔn ma kɛnɛ in kan ayi dɔ fɔ sɛ jama a bɛ kuma diya
tula jasha jama ma kuma evite ndekuma wala an bɛ adama fo min b'a kɔnɔ nin tɛ se k'a fɔ k'a da hinɛ k'a ni miiriw adama an b'a fɔ karamɔgɔ min fɔ a la o de don kabini a ka dɔgɔ a bɛ karamɔgɔ nɔfɛ wa bangebaaw bɛ ten a fa yɛrɛ karamɔgɔ kanu cogo la a ka bon hakili ma wa a ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛ ten o la a yɛrɛ ni ɲɛji de don ko in bonyana a ma kosɛbɛ nka min b'a kɔnɔ o tɛ nin ye a bɛ dugawu kɛ ala ka karamɔgɔ mɛn an bɛɛ bolo karamɔgɔ ala k'a mɛn an ye jigi ye ala ka don ani juguw cɛ a bɛ jamana in fɛ cogo min ala k'a kɛ ten. alhamdulillahi rabbil alamin an bade tebeshir fila lajabaw tamani ziyara kena kan qur'ana kalan san ba fila ani tan shekin min kɛra juin kalo tile tan ani shekin tɛnɛndo sɔgɔmada fɛ ni tun ye kumakanw ye minnu lasera an karamɔgɔ fɛ Seyyed Sharif Usman Madan Haidara an ka maa welelenw ye dakuruɲɛ fila minnu sɔrɔ k'a lase ka da waati koronin kan an bɛ layidu d'aw ma k'a fɔ sigida wɛrɛ aw bɛ n'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a yan'o cɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu tun sɔgɔlen don an na k'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Ngalondi sega tiemi tinya welila fala ka chiendeme tinya welila ngalondi sega tinya welila fala ka chiendeme tinya welila ngalondi sega tiemi tinya welila fala ka chiendeme tinya welila namara shikolomba uyo tinya welila fala ka chiendeme tinya welila saraga jubu bomuri tinya welila